baye ka bok no afura wala makanya ma fura ipina futne so imasigina ayo probo ni mami shuwara ye tala baleka ita bina do kumaro de ni mami shuwara fal wotola oya dusukashi ye ika sa chela fiko nashi kusa ne ko fome ya on nashi pito mbe arana ni fal wotoro ani sugoble ni mami shuwara sugoble la oya sa ngele dusukashi akora wotoro kana sara anashi ko ida sara kanila la aida ko ni shuwara fal wotoro la ekita de ko fefna fefna ni mana bwala ibai ni mami shugola kabuya ki puse ki duna shugoya ko ni mami shugora kayibi ga mobili ko ala kana jaye ki duna shugoya ko ni mami shugora tibi ka bo kera ke ka soba ki duna shugoya ko ni mami shugora no fana bina bo ka yereke wi do ma ba do ka se ni mami ye pompli lenye fiye pompla ya bile ye feta idona shugo ya kore ni be da kaburuka ni mami ye gwagura to lenye te wala ba sanfe wa akira bashi sille ibena do shugo ya kono ni balima muso da shugo la bo kene kebe ka yoro bari dala balima do bari ni balima da ya be ka daga kono shani ko mi dumini bane we balima do mi di do yali ni mami shugora ama idale shugora kaye ye tomati kene noni ka bolivela sigatara ebi ashidalde subhanallah subhanallah shugo ni mami shugora kiyere dugalela itoko bina foyorola atoko kabo me asoro mambo ni mami shugora ka parfait sheyere la bi toko dugu soro ima siginai ni mami shugora kiyere kabine la ya sura kabine fambe bola bana kota la tibi proko paraga bana kota la abuti mego kabine dafe gresega ba de bila me gresega datule do bari kabine da ka do bari na se ka dige saraka debe ibo noni wato wati bi dege te saraka bi din so mo do ba be Allah baharo ni mami shugora mami shugora kaye so kuko bina bru ka so la mini ni tutige na tutige wori bana no te abe tutige bali fo ni muso mi shugora ka kutigile ibe na do futne ko ni futete ni muso ya ku gana le ni lamu e fana ku futete ay saraka gele bo sare ni mami tora kolila nyegena nyege kuko bina bru ni kuma ala soso la o inde butoy yere ko la sibe ni mami shugora mado ya kama fla kurata shugora dore ya kama ngoroshi ikorashi alni bita dugu goro to ikaso bote be kele sore masigina alislameo ni mami ya ye kom mobili tara naw ye jika atigira jiro gadaw o ye futne shugola ni shugora jila yoro abe futne do ira ni mami shugora jila ka fo jiba be ka tani ye ka so ite porifena woti be here soro here bi ka wadu ni mami ya yere jila jika ngo fle aji kolilelo ibi wari mi mara no mabakurati ni mami ya yere sumana kulu kono kulu bi boli iba boli woti be wari mi soro a wari te mago ye bari bi kulu boli bi ko fle ki noy ni mambe pa ko bi kono ni shugola abi yala ni woti be atigi ka here bi na mami na here nya kuma doro ko be ke ibo yiri ko sa ni mami shugora awai shugora ka san fine san gra finye pigi o savie ba tira o ya soro ledu bi ni ma do te ni papier kodo ni wari kodo ni boaka ni para kodo a pesho ila baharo ni shugora kanala ka ledu to ni ma che atige kuma funa fola itigi boaka kuma mina ni bi shugo bamala aba soro yika khalifa ke mogodola ayika wari dile sigata ni mami shugora ko fama yi mine kamiroti ki bulola na kira polisi yere o ya soro ikara nyema e kaba ni ka konye ni daga jamana nyema do aka yoro daga jamana nyema ya shugo ule kafi ni ye do soro to shugo kana joro la
suwara ko dɔ nana su d'i ma n'a kɛra kasangele wallahi i bɛna wari mugu sɔrɔ i ma sigi n'a ye ni suwara saribɔ la i bɛna nafolo sɔrɔ dɔ magali a la a b'a d'i ma su ye sirankɛ fɛn ye nafolo mugu ye sirankɛ fɛn ye n'a dir'i ma i ja bɛ tigɛ balawu ni maa min suwara kaba nɔgɔ la gɛrɛsɛgɛ b'i la nk'i ka gɛrɛsɛgɛ taacɔ don dɛ i ka nafolo yeelecɔ ye ni suwara ka arabu sɛbɛnni ye sankolo la ka sugo ka jalamugutigiw ye sankolo la ka sugo ka sokɛ ye sankolo la wali e yɛrɛ ka kɛ ye i ka ko ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini wa i bɛna kɛ relationnitigi ye diɲɛ dugukolo bɛɛ i b'a tigi ma ja i bɛ kɛ maaba de mɛ n'i m'a ɲɛɲini fu don i t'a bi kɛ dɔrɔn y'a di a bɛ faamu ni maa min suwara bo kelen kore la ka kɛ kabini na o ye hɛrɛ ye ni maa min suwara k'a ye e ye banakɔtaa kɛ ka bo kɛ k'a kɛ fo ka minɛn fa wali k'a to duguma i ka nafolo dɔ baralen dɔ bɛna kɛ ka na i balima dɔ ka na kungo piripara dɔ f'i ɲɛna ten i n'a wari bɛ dan fu hali k'a bɔ ni maa min suwara bojala na i bɛ ka taama bojalaw la e yɛrɛ ɲɛ b'u don dɔ de la o ye wale nafolo dunnen kɔrɔlen problème wulilen de ye fura t'o la fana fana fura fana baharo ni nin kelen y'aw den i fura dɔɔni ni nin kelen y'i den i fura dɔɔni ni suwara k'a ye mɔnturu donni i tɛgɛ la mɔnturu kura don e yɛrɛ y'a ye siga foyi t'a la hali n'i bɛ t'i jɔ kaso bon na ka segin i ye faama ko sɔrɔ dɛ ni suwara k'a ye waraninkala o y'i kɛ f'a y'i minɛ walahi hali n'i bɛ t'i jɔ fanga la ka i bɛ fanga sɔrɔ ni suwara kabikulu la ni kamu ye f'u bɛ cɛcɛcɛ kɛ ni dugu jɛra i bɛna mankan sɔrɔ n'i ma janga ko bɛ kujɛ fanga so ni suwara misikulu la o ye gɛrɛsɛgɛ ye o ye nafolo ye ni suwara la n'a misi jɛma ka ca wari marata de bi sɛya mɛ ni suwara sɛba n'a denw na o ye wari caman ye mɛ wari misɛnnin na sugo don ni suwara bakulu la ba caman o ye wari nafolo maralen ye o problème wulitɔ don ni maa min suwara sagakulu la o ye gɛrɛsɛgɛba ye ni suwara tile la i bɛna den dɔ wolo a b'a saraka sagaji kanbilen la n'o tɛ a ka teli ka kɛ soma ye hali n'i ye alimami ye a bɛ ka f'i k'a saraka ni suwara kalo la i bɛna den dɔ wolo a b'a saraka sagaji kanfin la o ye muhamadu tɔgɔma ye o bɛ kɛ setigi ye wa a tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ dugukolo bɛɛ ni suwara bamuru la ni suwara alakira la ni suwara kaburu kɔrɔ la ni suwara alakira la ni suwara kulu la ni suwara alakira la nin bɛɛ lajɛlen alakira ye bari badiri kɛlɛ don alakira y'o fɔ mani wa mani maaw sigi n'u karabaw kɔnɔ n'o ye u ka kaburu tigɛw ye u bɛ ka kalabiɲɛ kɛru cogo min na kalabiɲɛ bɛ n'i pato k'i da dingɛ rɔ i b'i kaburu kɔnɔ mamuru gesera kira ɲi la f'a jigi bɔra sallallahu alaihi wa sallam don min na ne b'o de la kala ye kira ko a don na a ko ni maa o maa sugɔra i da kɔnɔ ɲi la nin kɔfɛ i sugɔra ne kira la ni sugɔra mamuru la i kɔfɛ i sugɔra ne kira la maa min ka mamuru la sugɔ ka ca silamɛ jɔlen don hali ni sitana donna a la i tɛ se k'o yɛlɛma e min ko sugo tɛ tiɲɛ ye i ma nafa sɔrɔ a la bali ko amadu sugo nga ni maalifiya filɛ y'o de fa sugo tɛ kala gafe min kɔnɔ a ka ca o mɔ ne dɔw ye u b'u kuma su di sisan u bɛ ka fɛn dɔw fɔ mɔɔw ye ten sugo tɛ bandiya kɛ yɔrɔ ye ni kunkolo gɛlɛya b'a kala bali ko musa sigilen tɛ nin ya musa tɛ nin ya ha mɛ musa bɛ sugo min fɔ ne ma da n'a bɛ se tɛmɛ sugo kɛmɛ kan bari a dɔ man di o mɔgɔ ka taa gafe ta i kuma su lo tɛna kana m'o tɔrɔ bi sugo hakilika de fɔtɔ filɛ i ɲɛna wulibali don wa kelen o kelen mana kɛ i b'a ko ye ni maa min sugɔra ka i yɛrɛ ye sugu fiyɛ kɔnɔ k'a ye i ka so jɔra sugu la e bɛna kɛ jamatigiba i ka jɛnɛbɔ kɔnɔ ni maa min sugɔra ka siraba dalen ka taa i bɛna taa taama jɔ la i t'i segin tuma dɔ n'i ye siraba bilen ye ni lɛzɛri bɛ k'a siyan o ye fatuli ni sugɔra k'a ye i ye manɔgɔjɛgɛ fa i ye manɔgɔ fa k'a kantigɛ f'i y'a joli ye o dugujɛ wali o dugujɛ sabanan asidanba dɔ bɛ na kɛ i ka mɔgɔ dɔ bɛ yaala wali i yɛrɛ ka asida ye fo ka ninnu saraka di n'o ma kɛ i cogo la
ni maa min sugora k'a ye i furumuso don muso wɛrɛ don k'a ye e y'a ye i sugora kalo joli b'a la n'a sɔrɔ a lafiritɔ don o gɛrɛsɛgɛ cɛntɔ ye mɛ saraka kelen de b'a la n'a y'o bɔ dɔrɔn gɛrɛsɛgɛ jinɛ sitana de b'a kɔ saraka kelen bɛ yen dɛ o ye finijɛ ye a bɛ finijɛ de ɲini k'a ɲɛniyɛ d'a kan ani worojɛ sabali k'o d'a kan ka taa di dɔ ma n'o tigi ye woro in ɲini dɔrɔn woro bɛ bilen dɛ o tuma na saraka in bɔra maa min b'i sugo i bɛ jinɛ sitana de don i b'i sugo ka cɛ dɔ ye donso bulɔki b'a la a bɛ nin suuru n'a ye muso suuru dɔrɔn tile dama a b'a ka kalo ye a ye jinɛ sitana ye n'a fura ma bɔ a tɛ den sɔrɔ joona n'a ko a bɛ den sɔrɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛ. O tuma na sa ni maa min kɛra cɛ ye e de bɛ sugo k'a ye e bɛ sugo jɔ de bɛ nin cɛ ka taa sankolo la n'i ka ko ɲɛɲini e bɛ taa tunga fɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. maa min bɛ sugo pereda la o tigi ye masakɛ ye n'o y'a ka ko ɲɛɲini a bɛ kɛ masakɛba ye jamana kɔnɔ. maa min bɛ sugo faamabaw la a b'o cogo la maa min bɛ sugo sirifu la n'i bɛ sugo sirifuw la alakira bɔnnaw n'i y'o ɲɛɲini i bɛ kɛ maaba ye dugukolo kan soit sirifuw bɔnna ka wolo i ka so. min bɛ ala dɔn sirifu jugu ko tɛ dɛ nka ala dɔn na o bɛ wuli i ka so. ni maa min sugora k'i co taama la dugu sera ka jɛ ten i ye tile bɔlen ye ten hali n'a ma tɛmɛ semɔni 2 kan i ye tile bɔlen ba ye ten k'a ɲɛ dogo walahi i b'i ka jɛnatigɛ bɛɛ k'o bonya n'o hɛrɛ kɔnɔ n'i y'a sara nka olu tɛ fɛn denninw ye dɛ. don sange kɔrɔ kɛ n'i y'a lajɛ i t'a kalada yira i la. ni maa min sugora k'i ye so sanfɛ e bɛ kɛ maaba ye n'i y'i ka ko ɲɛɲini n'i sugora k'i ye ɲɔgɔmɛ sanfɛ e bɛ kɛ maakɔrɔ talen ye escalier b'o cogo la kuduja yɛrɛ b'o cogo la ko dugu ye ala kɛ cogo min maakɔrɔ talen. ni maa min sugora suruku la gɛrɛsɛgɛba b'i la n'i sugora sama la gɛrɛsɛgɛ b'i la i bɛna bɛn ni setigi jɔ a b'i doni ta nka suruku ni sama o 2 bɛɛ bɛ saraka ni fini ye k'a di balimamuso n'o ma kɛ i t'a hɛrɛ sɔrɔ. n'i sugora kɔlɔnkɔrɔ la o ye janfa ye i ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ i jɛ ɲɔgɔnkɔrɔw bɛ k'i janfa. n'i sugora kɔlɔn la kɔlɔnkura o ye janfa fana u bɛ k'i janfa n'i ye marifa ye mɔgɔw bolo sugo la u ye janfa tigɛ i kama n'i ye marifa ye i yɛrɛ bolo i ka janfa tigɛlen yɛlɛ diɲɛ kɔnɔ. ni maa min sugora ka kunsigi tunnen ye fo k'a bɔ a kɔ la i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ laban don o don a bɛɛ laban bonya kɔnɔ. ni mɔgɔ nana den d'i ma sugɔrɔ fo den ye sugunɛ k'i tɛgɛ o den mana kɛ den o den ye i kɛra setigi ye kaban. ni maa min sugora ka muso lasiritɔ to i muso jigira i ye ɲi y'a da kɔnɔ den da kɔnɔ a y'o saraka o den n'a ka masaya wolola o kumana sa o den n'a ka masaya wolola den minnu bɛ kɛ fɛn ye n'i y'a lajɛ kalo 7 den ni kɔnɔbara dara kalo 7 ma o den mana bange maa ti s'o la dɛgɛli rɔ o den bɛ balo ni den jigira kalo 8 o den balo man di ni den bangera kalo 9 o den bi balo. kalo 8 den balo man di kalo 7 den nangamɔ den kalo 6 den n'u y'a mara ka ɲɛ o ye nangamɔ den fana ye. ko in bɛ nin cogo in sugo ye adamadenya jɔbere de ye i ka taa cogo o cogo sugo ye adamadenya jɔbere de ye. tuma ne maa min sugora o kɔfɛ n'i sugora tasuma minɛ la o ye dugawu jaabi ye n'i sugora ko ji ye dugu ta f'i ye sangasow yɛlɛmatɔ ye ni se b'i ye n'i t'a saraka dɔn o dugu bila n'o tɛ ne bɛ bi a kan. n'i sugora ko tasuma y'a ka du jeni ala ye nafolotigiba dɔ bɔ a ka so kɔnɔ kaban. o tuma na sa ni maa min muso lasiritɔ don ni maa min ni muso lasiritɔ kɛra i bolo ni nson dara ka taa i don fini bɛɛ cɛ n'u y'i don fini bɛɛ soɲa den min bɛ bange o la o den ye setigi de ye o ti kɛ fantan ye. o den ye setigi de ye o ye o ka saraka de bɔlen ye koyi o den bɛɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ nson dara ka taa ka hɛrɛ bɛɛ cɛ muso lasiri fɛn fini minnu don a ma minnu don u taara o bɛɛ so yan o
den bɛ kɛ setigi ni tasuma y'a ka du jeni ka dugu jeni k'a ban setigi dɔ bɛ wolo a ka du kɔnɔ a bɛ kɛ nafolotigi ye Mali nafolotigiba in de tun bɛ ten a tun bɛ Mali tilebilanba ye a yɔrɔ waritigi mana Mali kɔnɔ waati la n'a tɔgɔ kun dar'i la f'i bi tɛgɛrɛ ni fili yɛrɛ dɔ k'e wele dɔrɔn k'a tɔgɔ fɔ ye a tun bɛ Kayi kɔfɛla in b'a fɛ waritigi ka avion san a yɛrɛ ye ka dugu ci k'a jɔ ka aéroport kɛ n'ale kelen tɛ maa sera k'o kɛ bi a bange sara f'a bange sara la tasuma ye dugu bɛɛ jeni f'o ka du o don a ka saraka de tun bɛ n'a ka saraka tun bɔra ko in jumɛn laban saraka bɛɛ sɔrɔ k'a dɔn a ye denw ka ko ɲɛɲini ko in banna tɛ dugukolo kan adamaden de ye banna ye wa ala de bɛ maa kan den sugu dɔ bɛ yen n'a b'i ka so i ka gɛlɛya banna faama dɔ tɛmɛna jamana in na yan o fana faama ne n'a mɔkɛ dɔ ye baro kɛ faamakɛ tun bɛ filakan fɔ kosɛbɛ a mɔkɛ ko ne ma o ne y'a fɔ a ye ko ne ye faamakɛ ye o ne b'a ye tili la ko nka a ye komi a ka adamadenya ma ɲɛɲini n'a ka ko ti la faamakɛ ko ne ma ko a ko walahi o don a ko Seko Amadu y'a dɔn n'a tɛ laban an tora ka ɲɔgɔn wele n ko mais ne t'a lasɔrɔ ne ko ale yɛrɛ ye mɔkɛ de ye k'e t'a lasɔrɔ bi ko faamaw ka ko don ka fanga tɔ to kalo 2 ye dɔrɔn wali kalo 3 ko tiɲɛ o saraka dɛsɛ de bɛ nin bɛɛ kɛ a ye denw ka saraka bɔ koyi a ye denw ka saraka bɔ mun ne kana don a den kɔrɔ ko daminɛ baliya ka fisa ni ko kɛra mais a ma se k'a laban o ka jugu dɛ a bɛ adamaden bila ɲɛni kɔnɔ dɛ o den dawulama caman bɛ jamana in kɔnɔ ni o kumana maa denmisɛnnin minnu bɛ nafolo sɔrɔ n k'a bɛɛ kan ka saraka di k'aw ko o daga gɛlɛnw na n'o tɛ futɛni n'a tɔ n'o tugur'i kɔ e yɛrɛ bɛ kɛ i b'a fɔ wari t'i fɛ o fɛn wɛrɛ t'a fɛ o t'a ɲɛɲini o u bɛ daminɛ den bɛ wari sɔrɔ san 25 san 30 san 32 san 35 ka taa bila san 40 san 45 n'i kɛra waritigi ye o kɔnɔ diɲɛ bɛɛ da bɔ ka bila i la n'i ma saraka i bɛ to a kɔlɔlɔ waritigi mago bɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛ diɲɛ mana fɔ min ye o de ye ni diɲɛ y'u fɔ min ye o tuma na ni maa min sugora e sugora tori la k'a ye ko tori nana donni la o de bɛ jugu ni sugora nsiamɛ tobilen la sogo b'a kan i y'a dun i bɛ kɛ kɔnɔbanabatɔ ye o surɔbaw de k'i balo ni sugora jakuma la ko jakuma nana a y'i kin wali a y'i gɛn o ye surɔbaw ye ni sugora wulu la o ye kɛrɛfɛ jugu ye wulu ye wara de ye mais wara min bɛ simaw fɛ i jɛɲɔgɔn dɔ y'i kɛrɛfɛ i b'a balo ka fɛn bɛɛ k'a ye mais a bɛ k'i mago sa i kɔfɛ o wulu de ye wulula sugu ye nin ye kabako ye ni sugora awa tɔmɔnɔ la o b'a yira ko hɛrɛba de b'i kɔ mais danga dɔ b'a ka du kɔ danga kɔrɔlen e m'a kɛ e dɔgɔnin m'a kɛ donc danga kɔrɔlen wulilen don a nɔfɛ n'a m'o ɲɛɲini o b'a bɛɛ ka ko ban o ye bamanan ye ni sugora nɔnsi la k'i to waritigi ye o y'i ka ko yɛlɛmatɔ ye wari bɛna ban ni sugora dɛbi la ani karaka la ni sugora dɛbi la i bɛna kɛ tɔɲɔlikɛlaba i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ se ka nafolo bɔ di maa ma n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ a bɛ min m'o joli la ni sugora ngaranga la ngaranga o y'i ka nafolo bannen ye donc fantan jɛman ni sugora tonso la k'i ye tonso gulonlen ye sogo la he saraka bɔ i ka yiri ko n'a sɔrɔ i muso lasiritɔ don den dɔ bɛna wolo i ka so mɔgɔ don ou bien jinɛ don i b'a ye ten a fankelen ye mɔgɔ cogo dɔrɔn a fan dɔ ye jinɛ a naamu bɛɛ ta ten fo mɔgɔw bɛ siran sigilen ɲɛ i ye tonso gulonlen ye sogo la k'a bɛ sugunɛ kɛ ka bɔ a yɛrɛ kan ne ko mɔgɔw tɛ ninnu jateminɛ ne yɛrɛ la jago kan ka kɛ sogo la an k'a to a ɲɛ bɛ sɔrɔ Seko Amadu bɛ yen o ne bɛna a ɲɛ d'u ma ne b'a ɲɛ ni maa min sugora sa la ni muso don ko sa ye surutu a ka gɛrɛ i ka fini la ka ban i gɛrɛsɛgɛra den na mais n'i ye sa belebeleba ye sa min ɲɛ tɛ s'a da la o ye tɔgɔtigi sa ye o sa b'i ka hɛrɛ kɛ i kɛra cɛ i kɛra muso ye n'o ma saraka k'o bɔ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ
o tɔgɔtigi sa de ye mɔgɔba de bɛ kɛ ten so dɔ bɛ yen a bɛ dɔw ta ka ji tigɛ n'u n'i sugor'o la e ye maaba de o jinɛ so b'a tigi nɔfɛ n'i y'a saraka i b'i kɛ fɛn ye o tuma na ni maa min sugora n'i sugora k'a ye e bɛ taama ji sanfɛ maa min bɛ taama ji sanfɛ k'a sugora o la o tigilama o ɲɛɲini man di dɛ o gɔbɛrɛfin maa min sugo k'a ye i bɛ taa yiri kari i yɛrɛ ma o yiri o la i ja t'o la dɛ o y'i ka yiri yiri m'a f'i ye sugo la dɔrɔn i t'a dɔn ani haya n'o fɔra i ɲɛna i t'a dɔn ni cɛ sugola manɔgɔ ɲɛgɛn la ni muso lajɔlen tɛ i gɛrɛsɛgɛ siri la ni sugora i bɛ dɔɔnin fili la i ye jɛgɛ farama minɛ i gɛrɛsɛgɛ ka di o waati nka wari kumabaw tɛ dɛ ni maa min b'i sugo musomanin kuluba den na denmisɛnninw na i ka ko b'i laban hɛrɛ la ni maa min sugora k'a kunsigi jɛlen tugɛ i bɛ laban don min na i b'a sɔrɔ i ka ko bɛɛ laban ni bonya ni ladiriya fana ye jɔnni ye kabako ye maaw bɛ ka kulo k'u yɛrɛ la a y'i da jɔnni la ni maa min sugora n'i ye muso ye ko jabi dar'i sen la n'a sɔrɔ i ma furu i t'a tɔ don furu la n'i ye makan da bɔ i kun la o tuma o ye a gɛrɛsɛgɛlen ye den na n'i sugora k'a ye dɔ ka kɔɲɔ kɛra n'i y'a ye muso ka kɔɲɔ kɛra i ye jama y'a kɔ ka taa a ka kɔɲɔ kɛra ka jama kɛ k'a bilasira cɛ jama n'i y'o y'a kan o ye fatuli ye dɛ o y'o ye ni muso sugora ko dɔ nana fini d'i ma k'i k'a ta e nisɔndiyalen i ye fini walaka sugora i y'a sɔrɔ cɛ fini don o ye balima dɔ ban dɔ ye dɔbaga dɔ fatutɔ ni cɛ sugora dɔ nana fini d'i ma k'i k'a ta i y'a walaka i y'a sɔrɔ muso fini don o ye balima dɔ fatutɔ ye a ti sira sugo ɲɛ a k'a ja gɛlɛya ala la n'i dara ala la o de ye jagɛlɛya ye gɛrɛ ala la ala b'i dɛmɛ mais n'i dogo ala la e jagɛlɛyara ala la a ye da ala la ni teri kɛra ala ye kama mais o teri jagɛlɛya de bɛ na ni teriya ye e min bɛ k'i dogo ala don e jaabi se gɛlɛya don ala ka tugu ala bɛ ka fɛn o fɛn fɔ wuli bɛ di sugo ka ca maa dɔw sugo ti yɛlɛma maa dɔw sugo ti yɛlɛma n'a ye min ye o bɛ kɛ a ka sugo man ja fana i b'o tigi dɔn wa yiri dɔ bɛ yen ko bumu i b'o bulu san n'i ye muso ye kuru naani i b'i ko dɛ o bɛ dɔɔnin bɔ i ka kɔlɔlɔ la mais i mana ko o ko ye a bɛ kɛ dɛ ni muso ni cɛ don na kuru saba de i b'i ko dɛ o ko saba ni muso don ko naani o bumu ye a bɛ faamu o tuma na ni maa min sugora k'a ye i bɛ ka sɛfan caman tɔmɔ i gɛrɛsɛgɛ ka ye o waati nka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ sɔrɔli fitinin ye a tɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen ko in bɛ nin cogo la ni maa sugora i ye fɛn dɔ ye i nana ye i bɛ ka buru tigɛ sugo la kana maa ɲini ka bilen taa buru in san i t'o sara i sugora i ye ko dɔ ye i taamatɔ dɔrɔn i y'i ɲɛ fili kan i ye mɔni yɛrɛ sigilen ye sugoro n'i kununa kana ne ɲininka bilen dɛ taa mɔni san i t'a saraka denmisɛnw la i sugora i ye ko dɔ ye a kɛra ko o ko ye i sugora i tor'o la dɔrɔn k'a ye ten dunukɔrɔ jɛman dɔ b'i bolo ta kana ne ɲininka bilen bari mamadu to yen sa dunukɔrɔ jɛman in sa i k'o saraka i k'o min n'i sugora jamana masakɛ la n'o ye perezidan ye k'a salen sa sugu la i ka nin ɲɛ da o kan a k'a tobi a k'a kɛ tile la a ka sɔ k'a kɔrɔ wali ɲini a k'o dun a bɛ kɛ fɛn min ye wa i den dɔ bɛ masaya kɛ masaya tɛ gansan ye dɛ muso bɛ t'o wolo o de la masakɛ mankan bɛ sɛ a nɔfɛ nka ne ye ɲɔgɔn dɔn a tɛ kuma cɛya fɔ i tɛ sabali masaya ye dakan ye koyi ni min kɛra o ye a ye tugu o kɔ ten wa sogo bɛ nin cogo la kosɛbɛ o
kɔfɛ ni maa min sugora ntoto la ka sugo k'i ye ntoto ye ntoto kucɛ n'i sugor'o la n'a kɛra dibi la i bɛ kaso kabako don dɛ ni maa min sugora i ye dimɔgɔ tusulenba ye o gɛrɛsɛgɛba ye ni maa min sugora jikulu la ko dikisɛ ye k'i sugo la o ye bɔlen ye koyi o ye dɛgɛdijugu ye ni sa y'i kin dɔ bɛna bɔlen di ni tasuma y'i jeni sugora o fana o kelen ye a ye kabakoya sugo la sugo tɛ tuloni ye ni maa min sugora i ye sagajigi ye sagajigiba i y'a gere fila ye tan i bɛna katikati sɔrɔ a wulibali don kumana sugo bɛ taa nin cogo la ni maa min dara sugo la n'i ma da la a bɛ taa k'i da ni mun y'a gɛrɛsɛgɛ ye bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاسم لما سبق ناصر بهدي ولهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره والمقتدر العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.